jamana dɔw bɛ wulikajɔ la ka se k'u ka jamanadenw nabɔ dɔw bɛ labɛn na don nataw la. Allemagne u ka sanfɛ pankulu cakɛda min bɛ wele ko Lufthansa bɛna taa ni ka segin caman kɛ alamisa ani juma ka taa Allemagne dugudenw nabɔ Israël. Allemagne duguden ba 4,500 de tɔgɔ sɛbɛnna taratadenw minnu ka kan ka labɔ Israël. O kama Allemagne ye wele bila Qatar ani jamana wɛrɛw ma Moyen-Orient kɔnɔ k'u ka wulikajɔ ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa maa minnu minɛna Hamasi kɛlɛkɛkuluw fɛ n'u bɛ wele ko otages ka se ka labila. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Allemagne ka ministri min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Annalena Baerbock ale fɛ. Nasira wɛrɛw fɛ Argentine fɛnɛ ka duguden caman de bɛ jifuw ka kulu kɔnɔ fɛnɛ y'a yira kunun tarata k'u bɛna wulikajɔw kɛ joona ka taa u ka dugudenw nabɔ Israël min mɔgɔ hakɛ bɛ taa 1,200 ɲɔgɔn na. Baara min kun fɔlɔ bɛna kɛ ni kɛlɛkɛ pankulu dɔ ye Tel Aviv o dugu kɔnɔ. Fɛn min ye Brésil ye ko pankulu 6 ɲɔgɔn de labɛn baaraw bɛ senna ka taa u ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen labɔ Israël ani Palestine dugukolo kan. Canada fɛnɛ bɛ labɛn na ka wulikajɔw sabati Tel Aviv ka taa dɛmɛ don u ka dugudenw ma don nataw la. Kunun tarata France y'a lase ko wulikajɔ bɛna kɛ n'u ka sanfɛ pankulu Air France ye. Sini alamisa ka kɛ ni Quai d'Orsay gɛlɛyaw ye ka taa u ka dugudenw nabɔ minnu ma se ka bɔ Israël. Nigeria sera k'a ka duguden mɔgɔ 310 ɲɔgɔn nabɔ olu minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ Jordani u bɔlen kɔfɛ duguma sira fɛ Israël. Ko ni makofɔlen ninnu tun talen don chrétienw ka hiji la.